أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. إن الحمد لله نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. ثم نصلي ونسلم على الحبيب البشير محمد المصطفى وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته غر الميامين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أمي الله تعالى تنوك ولمنه كنيني مسبالة في أكام بسوابا مفتوني كتواني نتبلا جلنا أمي كشيني نما تمانيني ألا في أكو شروع كجونا منديكا jomi kada yi katime dan fen beka na nyoma da nyontina dan tuguni no de abal qasimi muhammadul bashir sallallahu alaihi wasallam jomi do ni sella ka shin kelimpe allah taala be sidi kan shinta no bora yananga wala bi nyona fi tafsir suratul layl amma yini ala fa ala ka famiyadi ni shufela ko fo surai shufela o de layli suratul layl don kala famba walma be ubeni be munka ko maka surat jigna la kraka sallallahu alaihi wasallam maka walma jigna la kraka alayhi salatu wassalam yani ala kraka hijra ke ka bo maka ka tam madina suratul layl don kala ye jigi sababu ya do fo ala kraka wati la sallallahu alaihi wasallam ko ka to maka kafiri dobe akatamaro bulu de kunjiginen do islamme du do kono sigi ñogon du do aka tamaro buñara fa bulu fara caara tamaro bulu do be o jigina do ka du kono nan o jigina mun ka du kono o islamé mun ta yi tamaro yi ko te islamé do la ko islamé do me ka kalimane mambo riwaya ke chogola tamaro bulu be mun ka du kono ni tamaro tigi yere la tamaro sanfe kuma ka be tamaro din mun kari aka tamaro din kelen be bi sigi ñogon fanta ka du kono nan no binai o dembe boli ka tamaro nunta o be do rebla o da kono ko ba nyimi tamaro tigini ka be pressé re ka jigi ka bo tamaro bala abe singa boli ka tasgi wondu kono dem senu ye tamaro fenfeta babbe jago ya minawla kali mun tara mun da kono aba bolo do da kono ko tasama kalabo aka jugu ya fe ko awtenga tamaro dun kadaka awtate lebetani ndi ndewndem ningela rasgi won fantani ngam ko sobe tamaro dingeli ndimfla hala le deun tise ko fana nin ciyamana ka bulo den wonin do deun da ko besama ka alabo atara kuma fa ala kira de sallallahu alaihi wasallam ala kira ya fa tamaro tigi ako tamaro bulo min fle karsa ka du kononan yala ita di ala ka fale iye ka ke arjina tamaro yi arjina kono ka dima tamaro juni betere bulo min be nin ka du kono ala bo falen ko ke tamaro juyi ko dima arjina kono ako ala kira sallallahu alaihi wasallam akone kan tamaro juni ñogonte ñena hal mum ba la bulu arjina kono ne tani nafaka bonkati moka nafa mene ka tamaro ni na kore ba don ne bolo de be bonina ngadde maya bolo be bonina hali ne sigi ñogon dobe mbe dodu fene ma de e mana fo ko dobe arjina kono no kera ne kelenta ni ndew ma fen soro ala otmana ne tani ñebe nafa mi nala o ti ala taala arjina kono de otmana kira ni ne ka tamaro te sandore la fala ka fale nyar jina kono ciyana anga fere borotoni ya faram jakira bugo kuma fo wati mina ciya do be ya kulo bala ka ci den ka kuma ni koni tamro ni ya di ala ba fale ye arjina kono nan wala ka misluha fil janna atamru junu kono bi di mar jina na jadi denga ta ala kira fi alayhi salam ko ala kira na kun globe kuma do layni karsa ce koni ayini tamro di asigi nyon vandam ala bo tamro nyon da mar jina na ala kira ko amako awo o ko ko male bana kira yalla ni ne ya nyogon ke ala bo tamro nyogon dina fena mar gina nawa ala kana ko awo
ni fana sɔnna ko ɲɔgɔnna kɛ ala b'a d'i ma arijinɛ kɔnɔna na o yɔrɔ bɛɛ la ko ala ka ciden n bɛ taa cɛ fɛ k'a ka tamaro san n bɛna d'i ma i ka di ala ma a taara se cɛ nin de ma ko n nana i ka tamaro san i banna ka mun di kira ma ko ala b'a ɲɔgɔn d'i ma arijinɛ na i banna o mun ma ne nana a sanni na a ko e nana a sanni na a sɔngɔ b'e kunna wa ko awɔ a sɔngɔ bɛ n bolo e bɛ se ka tamaro ju 40 e bɛ se k'o sɔngɔ di ne ma nin kelen pilasi la wa cɛ ko awɔ ko tuma i ka tamaro sɔngɔ ye tamaro ju 40 de ye wa ko awɔ yɔrɔ n'i tɛ fɛ ka fɛn feere n tɛ san sɔngɔ i b'o de d'a kan dɛ n tɛ san sɔngɔ i b'o de d'a kunna walasa a tigi ka taa tamaro ju kelen ko f'a ka tamaro ju 40 de sɔngɔ d'a ma o fana ko baasi si t'a la o ye tamaro ju 40 sɔngɔ o y'o de di a ma ko hali i ka du n'a ka di ye n bɛ se k'o fana san dɛ ko n bɛ du min fana kɔnɔ ko awɔ i bɛ se k'o san ko awɔ u bɛn n'o fana na a y'o fana san k'o fara tamaro kan ka taa du ni tamaro ju ka t'o bɛɛ di kira ma k'a di ala ma ala kira ye fantankɛ nin de wele ko cɛ ni kun t'i denw bali tamaro den kelen 2 de binni na i ka so kɔnɔ wa ko awɔ ko tuma a ka du n'a ka tamaro ju k'ala y'a bɛɛ don i garijɛgɛ la k'i n'i denw ta a bɛɛ dira cɛ fantan nin ma nin cogo la ko karisa y'a sa ko k'a d'e ma mais ale y'a sa mago b'a nin yɔrɔ de la diinɛ kɔnɔna na ko bɛ ten koyi ko bɛɛ banfɛn tɛ dɔ b'i banfɛn dɔ la dɔ bɛ sɔn a ma dɛ aha wa ni fɛn min fɛnɛ di ala ma i b'a ɲɔgɔn sɔrɔ dɛ lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun ala ko aw ti arijinɛ so sɔrɔ walima aw ti daraja dɔ sɔrɔ arijinɛ kɔnɔ f'aw ka fɛn nafa ka ci fɛn min n'o ka di aw yɛrɛ nin ye fɛn min ka di ye i b'o de di ala ma dɛ a kana kɛ anw ka saraka ye dɛ samara min ti taa birika sɔri kɔ yɔrɔ an bɛ to k'o de d'i ma k'i tɛ nin tɔni nin minɛ walima fini min bɛ yen a ti tɛmɛ kɔko 2 kan an b'o de ta k'a d'i ma k'a dun ye cogonin ka ɲi dɔɔnin o a ye cogonin ka ye y'a bɔ i bolo ka ban o y'a di nin de ma o b'a kɔko 2 kɛ dɔrɔn i b'a yɔrɔ cicilen ka pɛrɛn-pɛrɛn anw ka fɛn kura ta k'a d'i ma anw fɛ yan a man ca dɛ a ka ca hali an bɛ moto min d'i ma ko n ye kura sɔrɔ nin minɛ i cogo dun yɛrɛ la dɛ yanni i ka taa n'a ye k'i b'a yɛrɛ denbaya la taa n'a ye mécanicien fɛ yen fɔlɔ ani réparateur k'a lajɛ n'o tɛ kare kɔnɔ mɔgɔw mana i kun bɔlen ye kuma o kuma u b'u dogo ka d'a kan e ta tɛ se ka wuli n'a ma poussé tɔ dun tɛ denmisɛnninw na a bɛ d'e ma waati min i bɛ taa sɔrɔ tɔ si t'a la ko bɛ ten koyi anw k'a ta k'a d'i ma walahi tɔ t'a la a ɲuman an b'a bila an bolo de f'a ka tiɲɛ dɔɔnin an dusu karila ka bɔ a kɔ kuma min an b'a ta k'a d'i ma nin tɛ dɛ an ka hinɛ ɲɔgɔn na o de ka fisa fɛn min bɛ yen k'a fɔ k'a b'i nafa o ta k'o di sigiɲɔgɔn ma ala bɛ dɔ bila a nɔ la mun ka fisa ala yɛrɛ ko suratu bakara la k'aw ti fɛn min minɛ n'a ɲɛsira aw yɛrɛ ma aw t'a minɛ abada n'a m'aw ɲɛ tugun o di tɔ la o bɛ cogo di i bɛ hɛrɛ de di walasa ala ka hɛrɛ d'e ma o tuma na nin ye nin bonya min kɛ ala bɛna nin ta fɔ nin kelen ta tɛ dɛ abukasiri fana ye bonyaba kɛ ala b'o fana ta fɔ nin suran kɔnɔ walasa an bɛɛ lajɛlen k'a dɔn ko ɲumankɛlabaw k'olu tɛmɛra an bɛna nin bɛɛ lajɛlen mɛn aya 21 de kɔnɔ n'o ye suratu leyli an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuya di an na بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بركة واستعانة أمي كلام دمنا نما سبالو تعالى تغي ألمي كردين نما لبولين تجيه نو كركيا من نما كرن كرنين تجيه نعم والليل إذا يغشى والليل ala ko abi kale shufalala idha kumami yaghsha na yidda tugulike ala fse kumala da rado la iza yaghshaha na yidda tugulike rambo rasula min asisa rabu ba fonne makwa shajaw o yeka kuma qawafi bekekele ya laban hal arabu ka poidalo be nyonda no de karsaya biyatu shiriabo abela jedi ayi kuma mun fa kono akuma labon be keleyo hal ni rabla bamananga na sa ki ka kuma tanfo ka bella ba ke kele karamo ke sini amini suraya ka so e mali duru fara nyon ka dugu be je ki toya hali duru e ma se ka fara nyon feno man te ko wa shamsi wa duha la jabay ka ta damina fa la ba be hay e ka ko shine masama wa shamsi wa duha wal qamari إذا تلاها والليل إذا يغشاها كتب لا بلبانا ولا يخاف عقباها أبي هاي سورة الناس فنانا جباي قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس أبي سيدي ألا بشكم الله
ni ne sajawi arabu kana ka kuma bele jile labon ke kele ore kama balagha tugu buka dallu ta qur'an ko no kuma be kuma do be huma ko bala o be dallu ta woro gime ani misaliya o ye qur'an ko no na ore kama e boro nyona na sisa usmana sigine fle do fana kaya e kan ina je bay dafo nga bedo de nga chamam fana la je bay bu laban je timen wal layli iza yaghsha kali alabi kali shula mammi ni shuye tibiddo والنهار إذا تجلى والنهار كالي ألبي كالي كلفلالا إذا كمامي تجلى نا ينغارا نا نوروي نا يلي أفني يلي نانا دبي فرا ني دبي دو علي يلي نانا دبي فرا كو بوي او واتي كالي ألبي كالي ولاد أفني واتي باي واتو لبلي بليدو مسابا الله تعالى نعم وما خلق الذكر والأنثى وما علي ألبي كالفنا خلق الذكر فمن يتشودا والأنثى أني مسو وما خلق الذكر والأنثى عبد الله بن مسعود كلام تقول وما تعالى وخلق الذكر والأنثى عليها كلام تاني كفوكو أني مساميس تشودا أني مسو بير ala ye fen fila fila mun da cɛ ani muso k'a b'i kale o fana na nka jumhuru y'a ye wa ma b'a la wa ma khalaqa zakara kani ale ala ye fɛn min dan fɛn cɛw la wal unsa ani fɛn muso k'ale ala ta'ala b'i kale o la inna sa'yakum la shatta inna sa'yakum aw ka baaraw la shatta ka bɔbɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ dɛ aw ka baaraw farafaralen kura ka baaraw cogo tɛ kelen maa dɔ bɛ yen a ka baara ka bon dɔ ka baara camancɛ dɔ ka baara fitini an ka baaraw tɛ kelen dɛ ala bato la kelen tɛ adamadenya baara fana na kelen tɛ an ka baaraw tɛ kelen dɛ bɛɛ lajɛlen ni seko tɛ ko kɔnɔni bɛ se ji min kɔrɔ a bi pan n'o de ye dɛ bi pan n'o de ye an bɛɛ n'an seko don baara ninnu kɛli la o tuma aw ka baara k'a farafaralen don dɔɔninkɛla dɔ y'a yira aw ka baaraw ti cogo kelen ye silamɛ bɛ ka baara kɛ ala bato la kafiri tɛ ye ala sɔsɔ la shatta ko baara ninnu bɔlen bɛ ɲɔgɔn ma dɛ kɔrɔ baara ninnu farafaralen bɛ ka bɔ ɲɔgɔn na nin bɛ ka dɔ kɛ nin fana bɛ ka dɔ kɛ nin ta ni nin ta o kelenw tɛ aw ka baara k'a farafaralen فأما من أعطى واتقى فأما من أعطى ما من بالك يديلك يكما من في يسوع وكوني نيرو ده مغو من يديلك واتقى ككلا كسران تيغما غلياني والما واتقى كسر الله تعالى يراني علينا نكا كان نفلو بدي على دما اي ديلك ده واتقى اكديلي كوفي اكلا كالا يسرانيا جوين ولي ما باوي ده kadiala ma wa bisrala Usman bin Affan na je bai ni ce ni chamandi de wallahi ay chamandi kasro warti ibam beya Usman na ka warti la je uruta koraya abeti o warti ku chaman bey nga Usman e bara min kan ta futi fena nga ye do farakan wala sa afana ka joro la griman soro kiyama do o do de Usman bin Affan jaysul usra akile so keme saba ana ko minande kira wule wule madda ke Usman na ni so keme ayas fatuguni anana ni so keme wore ka wule wule madda wore ke anana ni so keme wore so keme saba na ko mine ka di alkira ma so madda gele ni islam fanta mo ka yela la ka taala ka dine dem alkira ni so jara fay kuma do Usman ma madilika fo mo shima watina fo mo matuguni yani nyawlici ma darra Usman ma amila ba'da al-yawm Usman ma toro shi sura mana fon fenge bi ta ko o kɔrɔ a mana baara o baara kɛ hali ni jurumuna ko don ala yafara ma ti jurumu sɛbɛn tuguni ni ne fara Usman bin Affan ma mɛ dɔwɛrɛ tɛ dɛ a ka wari de ye nin zaa ma ala ta kɔfɛ jesu n'o sira san dɔ la baloko nana gɛlɛya Madina kɔnɔ Usman bin Affan a ye kawafilu de bila ɲaamɛw k'u bila ka taa Sami ka taa balo cɛ ka na balo donna min sara sahabasi la hali kira yɛrɛ a min sara a la ɲaamɛw taara balo dunni de cɛ Sami ka na n'a ye gɛlɛyaba bɛ Madina ina fɔ sunkalo wagati mana san fɛ yan sukaro ko gɛlɛya bɛ na cogo min sukaro tɛ yen setigi dɔ ka remorque 10 20 k'o bila ka taa Port-Dal la Dakar walima Abidjan ko bato nana ni sukaro ye ka taa bɛɛ cɛ a ka mobili la ka na n'a ye
anya me yoro mi ko sugoro dona be gringirina ka wole anya me ko sugoro na be jolla afana ga ka piru fo nyokona ni yo fam Usman fana ta kara tebe nyame o baka doni baloy commerçant gringirina ka ta Usman fe anya me ko balo na kere ta an goni dugu commerçant yankun na ku ferama anga dona e sugola Usman ko ka se ka ne ka balo ni zane ka se ka sa otme mata sawa ne tarasa nga ne be fe ka fere muma au ti se ko dine mat ko ay Usman o ko ti se ka kew andi gra ka san jugo mina amba keti de la ka san jugo kamba ke ye dereme do fe won fe na amo nyogona dereme faraka o te kunin kunyo ye musa dereme amo saifo dereme vla ne musa keme amo saifa keme vla Usman go to no ka do yani shamin ka jama mat dereme to no o ka ja ay do faraka aw ko no Usman amba ke dereme o dereme ambe dereme fla di ma to no ye musa dereme ambe dereme fla faraka ni musa keme ambe keme fla faraka Usman ko ay doke me ali sa yele sanfe ni fene ka do de ko Usman abaka gele azada nan duro ka yele yala amina ni fere su ko no chodi Usman dungo ka ma sede ka ma sede ko Usman ma otma amba ke dereme ambi dereme saba faraka Usman ko ay ko ka dogo ko wa Usman na me ka fen zaya samba wara tala yande ande dugu commerçant belebele wi nan banala ya ga fen be galay bolo de ro baga balu be to kana ni nyonje commerçant ni sani gela ka ni mi tele do re ka komani biya asoro machima wole dugu jeni si sanje ami nyon baga kede ni mi tele do ga komani biya ma do tigi ma de no fana kera sal ni warche ku yebe ta juru ni ka dafa ka kana na taka kanda ni chamande be fere la fere wudo be fere munun ke ko fere o ke kam maula motiver o be se ka fa sa chon Usman yi kantu ma ko tuma na anga kuma bambe ko ye jumai ne ye fen ta dreme aw be ne tono dreme tanda ye fen ta dreme aw be tanda faraka aw be ka tonai o be re la ko Usman o tuma gara jogo dreme gelen fen ka dreme tandema am me to fere jogo di kambi tono sora Usman anya mu fi yodo koy ni ma daw ma bi galay bolo ya ko ro la Usman wullaki jo ko islami on baw be seriya aw desra ka tantandini madreme kelen tono la o make ko awo otmane nga fen fere masaba ala ma masami be ma tono dereme wo dereme tanta man jaa bil hasana falahu 10 amsalha nyenga fen fere masami be tantandini madreme bela o koro fen jumai fantamu be madina ne manta dabo commerce kam dese bato mimbia ntara balu tarika clowni nyonche wala saw ka bo gele ya kono nya dili min ke uma Allah taala de fene bina ne tono ni nat ro e jigele commerce nga foroko la de aw kunsulu le de be bo sokono sa kadaka ale ata dabo mun kama ata to yew e re kala yini ten no ya ka kere wallahi frekelo bi jamana ni kono na foroko no ya kere ale jabi tigeni no ya manda e fiu faka fode ya gelera munun ba le bula bi do soro aka choko ro foshi manda ni jamana ngono monopoly ko kabe ngelen bedi era na be kelembe bula yanko na nso ko ni daba nyi suno kontai fen bi sa kemen fla wa kelembe vola ya ba na yija asa na meja nete dumini ndama ntiji dama nje dumini ndama de otuma bablai al ihtikar do ka bara yodi ma wumma yin no yan shi ma wumma ala fana bin no ya lasim an anta ye ka geleya anda ye ka geleya don no fana na ala taala tino ga di ma de doyo bina sirika dai kuna almamun be do ke o tato doyo be hinila ibe saraka chama bo tato doyo be hinila kada ka ifena mahina ala ka jonna fandana ala fene binu to nyogona isa adobe ke kasara bay faddo ba fo ni mbora ni na nere be commerce haram e o be ke ka gele suku do ta ki segerala kada ka ifena bana ka no yata ka ala ka jonna segerala otumana ni mawi ni baro ke ala ka le kunye de wala sam fene ka ku nyogona hanno mase ka kai an ku ladege kada ka mawde kunno melakaw te jinate wa Allah taala yutanu nini barakale kum ma min yedili keni jogola ka kila kasra alanya وصدق بالحسنى ككلك علك موتيتيا دوبا فال الحسنى الجنة والما لا إله إلا الله نبي فال والذين أحسنوا الحسنى وزيادة الحسنى وي أرجينير ولكما دوكو وصدق بالحسنى علك أرجينير كو كايو تيتيا أسي علك راكو كوني ينزا كلا بافالي أرجينير adale min kara arjinana ala kambo dema wa saddaqa bil husna kaye ala ka arjina ko ayo ciyetiya wore kama ya ka wari do ala ka san kasro war ka daye da
فسنيسره لليسرى فسنيسره لليسرى كالي على بنا نغيا كوتيجي نغيا لا ده مامي مانا ني باربا كيني على تشي كلا فنا بن نغيا تشامان كي ده فسنيسره لليسرى كلا بنا نغيا كي نغيا لا نالكو بن نغيا كي ككونيا بن نغيا كي يالي كديما يالا imusoni deum be koloye abe no ga ke ka baraka rola e ka baraka lati jamfa hal mi ka wari bini ko ibina soro kuma tie ka foku ki ka kofru for ko ka sote kuma te o ma ado la ni nya na la bi koloshi ko ado be tene na te kofru for ko ni fenu nun te ma kiji bi de ado la ebe saraka munun bo ani be nyuma ya munun ke ala bo de do yi bala wonu nun ci chama nyo de na te fere fen fetigara sa so nya fere be konduru ko kala a fɛn o fɛn tigɛra jamana nin kɔnɔ yan a tiɲɛ fɛrɛ bɛɛ b'u bolo sa a bɛ dɔwɛrɛ si ma to sa fo k'i jigi da ala kan n'a y'aw jigi da ala kan o de bɛ kɛ kɔlɔsili ye o tuma na a ye sarakaw caman bɔ a ka hinɛ maaw la k'o don aw ni balawu cɛ o tuma ale ala bɛ nɔgɔya k'a tigi ye nɔgɔya la aha. وأما من بخل واستغنى وأما من بخل نما من من تجمع جلياك واستغنى كيرلا كاري كبوم مسبالة تاب ala ta fora amugo makala kasra ta arjina kuma tanin chere ko kale ga tamaro ke ko anna fama boni ala ta arjina ko no mami yaire la kari ko ka bo ala taala aka bakhilu ya kofe aha wa kazzaba bil husna arjina ko min fora ni ya nya jina ya ala be arjina tema o arjina ko kayo galonti ya da amma so arjina ma arjina ko na dano ma ko ne anga bla abene ne na kuma wala de enya arjina ya ko fana fo baba am veyo ka kuma fo ka nya ko nanti so la de ka fo ka chien ambe no kala ne be korobaya ka fo ka chien ko ni ambe no kala ne be korobaya aha ngama ka kuma kan jugu seri maka o kawsa me ka seri alaka ijoto la da al istiza bis thawabi wal iqab ma min bi yele bona ke baraji ko ni la jabako la e ma dongo tigi saraye jahannama de yo ma woma sara ki to kay ti do arjine kono kada kay kafri la ma de sara jogo tan be don gelaw benaka jogo ta kelin be islamique ke kafri ibe selila me be se ga ke kafri ya jogo tan kelin bela a jogo tan do de mami be yele bonake ala ka sara ana ala ka la jabala na fara ko ni kala be baraji di may be do arjine na isna ka sabotage kuma bado fo ni kala be majeni isna ka sabotage kuma bado fo hal no sura islamai ni matubi ka bo kan ni sara ki tawra ita suma kono ne mati yele mona ke ala ka sara wal ma kala jabala de ko tuma ni yi arjina ko galontigi ya madala watina do akono fene aha fasanuyassiruhu lil usra ko tigila ma geleya de bina no yaw yesada ka geleya no yayi o koro no yabe bob dawod da fe ko begre ka geleya de nyeshale masa dongodo ibe do gela were kono era koni mbolo koni mashite ka herefe ya walla jarabilu be to ka kede mashiti ka herefe bela jelemba ka toro de nyini ado yella jarabili nyedo ngado la ti re nyini nga ni betina tine ki re nyini nga do kare chogodi ne ma fudeli bun iyadi tafiyo halaka fali na murutira domi alata jigi fali law aba miridi du jani bi ci sanje ne jurumuna ko jume kede ne ka fali ga bambolo mbiki bolo meji di ma o kaba o ti bantene ina surone ala soso ala bogo de irana ni fali fena ka bani imbolo yad bun fudi ay rek kuma ay jijeni ni choko de ti am fana ka to go jeti mene kuma dola de ko gele num bete ko ima fangede ire yi doke o fana darsu de bagata kadima fasan yasiruhu lil usra kali arabin no yake o tigi gele yala aha وما يغني عنه ماله إذا تردى وما يغني عنه ماله على قواتي لما كان ننفلوتنا كشي كابلي إذا كمامي تردى نالي على يا هلكي إذا أهلكه الله ni ala ko aba halaki ka la jaba akan nafulutiyati se ka duani ala kaminalici debe tiga nafulo era lawdo he ali banabi banana nafuluti fenya ala koy ebe seti ba do ya dambe banamina wallahi ni koy ba kan nafulo beddi wala sa ka kishi ka bo banama kan lafiya soro ala benendo kan nafulo be ala benendo kan nafulo be la jelendi abe anga on nafulo dile o be here la sama
o nafolo dile ti banani kene afiyo ko tuma ni ma min bana ka muruti ka ala karjine ko ka galontigiya nale ala yitiga da kan dongodo ka kan nafolo ti se ka do anoche kan nafolo ti se ka kishabara aha inna alaina lal huda ala ko jonga kanda o bale ala de kanda ala de bi ma kanda mamiyali ala dia ma ci kanda ni yere bebe kanda ni ala kala nyini de o ko raye kanda nyina ala fe ore kama farda sili bayi ba fo yika sili kono shinye tan wolum vla kala ki kanda o de ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alayhim ne do wude o sili kilalen do ani ala cedi do yala tay do anyire tay ne do wude kanyina ala shinye tan wolum vla farda sili be o de ma ambe ni kuma fo kala kan ganda andu yere bulu an gandalin o ko ala ki ka kanda jidi won malaki sabati kanda note do bi sella nu sarawte arjina sorote to ben atme ka do ki yere ika silika ke bodai bulu ika silika ke sabati lay bulu kutmana kanda bale ala de ka inna alaina lal huda kandali ko bale ala de ka jonti se ka jon kanda ali ala plasila ni jomi se ka jon kanda ala ka ci den fan ci ni ti sa kafiri ala no ya bo tolibi ti sala bara ala kira kumba kanda ma be ke chogo seta ala kira tay ka kuma de la sey ma ti se kama kanda ko tuma kanda o bale ala de kan aha wa inna lana lal akhirata wal ula wa inna lana lal akhirata wal ula ko wa an ga don kiyama ko nyawo ye on taye wal ula aninjie al ula dunya jie ala tay al akhirah ambe be la ban yoromi no ye kiyamai ko fene ale masabala tay kiyama ala tay jie ala tay ni bela jile ale ala tadi na ala takara jie ni kiyamai amun bo ko sande ka anga sabali ka ala sagoke ni dumini tigi klo korok madumam vai o be dumini soro jiade mami tay dumini ni yo klo korok madumam fo o ba so yibi siga krefe ka dodo anga mami tay dumini ebo neni be kuma kan jugo voyi abi do gona ka dumini o be dunk mami yere ci bo kalama bala wa dumini ci ge mami ko o kita ma nyoy na la surayi kono nafa utuma na masabala de tay nyi ala de tay kiyamai kanga ala sago ke wala sanga doso now فأنذرتكم نارا تلظى فأنذرتكم نياولا سرانساد نياو بابا de ni aw baga baga ka awladi naran tasmanye talazzo tasmam mi nam mene ka bon kusobe walma tasmam mi be ma kungulu gulu takabala lazzo lawahatun lishawa mun be ma kungulu gulu nyini kabala jana ma fane kalite de koy ina farjine kono sobe chogo yoro arjine so sheginde so shegi min abwabiha thamaniya arjina sodan sheginde aha majanama wolon vlad sodan wolon vlad arjina ka chana ro do ngala do ba fa ante dalu do ala ka fa na ku ye shegi ma farya ko jugu ku farala nyon ka ne ka kelendo ka ke wolon vlad anto foda man ko ni dalu soro mona ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko jahannama de la ka ta fa alai ko ala a ni man nyane maika ni nakili dado nema an do bina do dunde ni man ni nakili dado dia ngane nakili ni farya ko jugu mbaga bunya ko jugu an do la kili mina do dunde ko kele kala ni nakili dafla dama sankon ko domi fi deni ka bon katime dom beka o e jahannama kan ni nakili doy domi nene ka bon katime dom beka ko fane jahannama kan ni nakili doy reka makraka di sabe sallallahu alaihi wasallam ni kile fariyara aba faisel waqti surunya aya surunya abridu bis sala ay sel waqti surunya fa inna harra shams min fayhi jahannam ko kile ka fariya ko jahannama kan ni kile do ko ni kile ka fari waqti mi ay sel waqti yagaru akono bekati yalla de aya yagaru ka yagaru fokata se kile ka sumaya waqti mi ala krani ne fo sallallahu alaihi wasallam otumana tasuma min be ni abaga ka bo akono amene ka bo ifilla kono ikungulu gulo tara o de talazzo ka mene ka kla ka abaga bo nya kono na ko nyawla de akaw jija kana do tasuma kono de now لا يصلاها إلا الأشقى لا يصلاها ما تدون جهنم تسمن كنو إلا الأشقى فما كنغو
ma kunango koni ko place be ni kunango yara ibe donne aha sabitala oye atqadi sayatajannabuha al-atqa ma min sirana ala nye ko bina yoroma jinya ka bwala ya la yaslaha illa al-ashqa ma ti do akono ka jeni fo ma kunango ni kunango yara odi go tigi do jahannama kono ka jena kono koni o jahannama kono dembe ma kunango di kadaka kunanjiya de arjina suroli kunangoya odi ma sele jahannama na الذي كذب وتولى kunangomi kazzaba no yegalon tigiyalike watawalla ka kleki kodo masabalo taala ka kuma ce ayi mun jiye tigiya ya be galon tigiya watawalla alaka barakla ka ke kodo ndi ki kodo ala taala la amala bunya amala wala yumando kodi ya se tasuma ma o ma dun sira tasuma ma kuna jate no fesa lahi ma o ma sira tasuma ma kuna jashiti no ore kama mbi baga nyoma maka tere ka jugo ya te ka teme jahannama kono donc ram baga ma chama mayande koni muso tere may kabina che ya furu ko che bulu ban wal mani ndeni nin tere mayne kabina na doni ngono anshima ereso ro mango ya yidendo soro anna ko robara funa tara kun fa sama shiti den wulo la ka beni fa bini e bara soro sada e fa binza commercial o ka ke wulo do e du kono tiena ye bara soro sada eta be kam ngoye fona la yibe fama mun yala ko fam o dem mi fana soro mana keni fa wulili o dem fana to ko soro de ko deni ko ni ka kadiye kadide ni deni den kunandi ba atre kay kabina nana fa garjiga kera baw e ko tasma de donal walma ni muso min flani ni garjiga kadide kabini muso ni furula an ga du ko ni here de baga jiga ko no donko kasoro muso re wolola dumi ngono olu be shiala dondo alu te sura fana yereso a wolola olu fe o garjige ma foni a furula kana awli fe aw ka du garjige foni ni kuma nunu mi nyanta chukoti nunu ti nyanta de ne ma chama se genya ma ya kono de na do re obi baga do ma tenro ko ni kabni dugu jera ne ni karsa bena nya dongo ne ka sugute jabi yo kabni ne ni bena ni ka sugute jabi be ye fele kele ka bara soro sugu kono sa o dugu se jande ya fo tetew ati lamine kada ka itere mai ambe baga nyoma mani to ko de lati no e ma ali sugula do ti so ka sani damene ni ndoy ni karsa yi ka fere dati ke ki garjige ti funo do ko foni karsa na hali muso kono ma no nana do kuna kabe sani ka ba kwa ne dunda ma ti ke folo de e dum me tugo munani ni ngomina fere ki ma be gele ade ite dim sani do ni ka war do mo ni de ban ve o muso kono mani de jole me to fo dem san do kana o ka war do mo o ka klap ko di fere sa fere fetigima wala sa fere ka sheka ke hal sa me ni chogo de alta ka sheka ta ganya fa ali sa ko nyawo ka ba godo de awere ko muso kono mamma ka garjige lelu garjige be fami na mumbo garjige sire tuguni mami ni garjige bi tamana mumbo garjige fere ke tuguni na agilla ni fen garjige kan gaja o muso kono ma de awere be kono ma wole ya ko muso garjige tigi onna na ko be sanin ke kono yi ma adda tigi ko ka fende ko i ka fende marché ni la da la ko bambulo ya halisa ni islam ya famu babe anveya meni ko feta ni ne bambulo halisa itirema ni nye karate itirema ni shingarate itirema muso do ka furu sara ni tere ko kamaya ni muso ye ni jojugo la dura bla fa do rebe pression ke den kuna kwa bla ka tirema ba do rebe baga de ma ko ni bla kabini muso ni na do ne ya fiye ko ni ti ma tere ni mai iti ni bla hal ni fento fena na muso ce sawi jago ya kala tige ko bla ko ka daka ko tirema ko be masake do galla hala fo iraki jamanak alakum feleli de ke donzoya soko bela jonna fe aboto la kabeta ka donzoya ke yoro la soko miseni faga ayeti do nyekele mai akwa ka mawo ma yini mine kam ko ya mine akwa dum fara ko ma nyekele ki tire mai ne duniye de bena kabini dugu jera ni ma folo mi bena yedu dum maga ta ko no soko nyini na ni ma soko soro mbi faga soko noy mi faga de ay ta bala ka sola te bora kabeta ka dai me nyini yoro la de ma ya re babulo ni hana ka ta ni gregre sina ka ta biya ka sira lati ka mine ka tar da tuwo ka sola ko ka daka ka tire mai masake na kam go tara kungo kono o don re ala e garjiga min di masake ma madale ko ngon garjiga so tara kungo kono e suko miseni chama faga ana kam go na yo tonto du kana mana la isi yoro mina ki konja a hakili jigina chela akoy ay ta cheni na bode e ya kuna jara de e ni na kuma sugo sura kuma faga ko ay ta la ka damina sugo ma fulla gasara kuma babulo kasola
tara cɛla bɔ kana masaya k'i bɛ se ka taa sisan i kunna diyara koyi ɲɛ tɛ sogomisɛnninw caman na ni kun ma sogo sɔrɔ an kun bɛ de faga ninnu nɔ ye o tuma na taa yanni cɛ ka taa ala fana ye jafariya dɔ di cɛ ma a kumara a ko masakɛ e ni ne ta bila ma jɔn ne tere juguyara de masakɛ ko cogo di a ko kabini ne ɲɛ dare ka sɔgɔmada fɛ ani sisan cɛ ma dumuni kɛ ma ji min mais kabini e ye ne ye e ye sogomisɛnnin caman sɔrɔ e de yeli kɛra tere juguya ye ne ma wa ne de yeli kɛra tere juguya ye ma kabini ne ye ye ma dumuni kɛ ma ji min n ka denbaya fana bɛ yen ma taa fɛn d'a ma kabini ɲɛ dare kan bi ne ma nin si sɔrɔ mais e ye ne ye e ye sogow sɔrɔ e ni ne jɔn tere ka jugu sa masakɛ ko a ka mɔgɔ ma k'a a ye kuma min fɔ nin t'i manamanakan ye dɛ nin ye kuma sɛbɛlama ye dɛ kabini a ɲɛ dara ne kan a bɛ kaso kɔnɔ an ma dumuni d'a ma an ma ji d'a ma dɛ ne dun ye sogo caman sɔrɔ o kɔrɔ kɔri mɔgɔw ka kuma nin ye tiɲɛ ye dɛ i m'a ye kabini o kɛra masakɛ sina k'o laada wuli ka bɔ yen ko ja tiɲɛ t'a la tiɲɛ t'a la koyi o kɔrɔ fɛn caman b'an bolo yan tiɲɛ t'a la dɛ kuma t'an ka jamana nin n'i ye fɛn dɔ kɛ k'a fɔra ka nin ma ɲi dɛ fo nin ma ɲi ma ɲi mun b'a la ne kɔni t'a dɔn dɛ ne ba delila k'a fɔ k'a ma ɲi walima ne fa ko k'a ma ɲi a bɛɛ ko a ma ɲi a ma ɲi mais a ma ɲi kun jumɛn na i tɛ maa si sɔrɔ mun b'o dabilo d'i ma ko ɲaw bɛ tiɲɛ dɛ tere juguya ti dɔwɛrɛ si jahanama kɔnɔ dɔn kɔ an b'a ɲini ala fɛ ala k'an kisi ka bɔ o de ma naam وسيجنبها الأتقى ala ko maa bɛna kisi ka bɔ jahanama kɔnɔ don ma maa min kɛra ala ɲɛsiranya jɔn ye wasayujannabuha al-atqa ko maa min siranna ala ɲɛ o bɛ kisi ka bɔ tasuma ma الذي يؤتي ماله يتزكى الذي يؤتي ماله arjina kono mammi walma ala ɲɛsiranya jɔn min n'a b'a ka nafolo di yatazakka a b'a ka yɛrɛ sanuya dɔɔninkɛla fan caman tafsiri sira fɛ o bɛɛ bɛnna ka ko ni aya kan bɛ abubakar sidiki de ma radiyallahu anhu abubakar sidiki ye bilali kanhɔrɔnyali min kɛ ani amar ninnu ka taa bila mɔgɔ caman na sa ye maa min kanhɔrɔnya a bɛ maa 7 bɔ k'a to maka kɔnɔna na kɔni n'a ka nafolo ye ka taa bɛɛ san k'a bɛɛ kɛ hɔrɔn ye olu sanni min kɛra maaw de tun bɛ k'a fɔ ko abubakar sidiki tɛ ka nin kɛ dɔwɛrɛ kama dɛ n'a ye ninnu kan hɔrɔnya ninnu bɛ segin ka taga baara wɛrɛ min k'a ye k'a ye ninnu kan hɔrɔnya o de kama o bɛ taa baara min k'a ye dɛ k'a y'u kan hɔrɔnya o baara de kɛlen kama ka sɔrɔ abubakar sidiki b'a fɛn o fɛn kan hɔrɔnya a bɛ bɛɛ labila ne m'i san k'a fɔ i bɛ kɛ jɔn ye n fɛ yan dɛ ne y'i san ala de kama walasa i bɛ se ka fara i ka ala bato ma e bɛ mun bolo jɔnya la o ye kafiri ye o kelen don ka sira don i ni ala kɔ cɛ a ye bɛɛ san a ye fɛn fɛn san a y'a bɛɛ kan hɔrɔnya nin cogo de la mais maa ti kɛ kuma ko la bada k'i tɛ kuma mɛn kuma dɔ la mun b'i fari fa o de kama kuma bɛ fɔ mɔgɔ fɛn fɛn ma i bɛ mɔgɔ ni ko cɛ dɛ o kana o tɔɔrɔ dɛ maa o maa bɛ yen n'a bɛ f'i ma i y'a dɔn ta i y'a bɔ ta i y'a mɛn i m'a mɛn i kana dimi a dɔw b'i tɔɔrɔ dɛ mɛ a bila i kɔnɔ i ye mɔgɔ de ye n'o tɛ fatɔ bi ko ma bila a ka ɲamana t'a la dɛ i ye mɔgɔ ye k'a kɔrɔfɔ a kɔfɛ naloma min bɛ du kɔnɔ i ye mɔgɔ ye k'o kɔrɔfɔ mɔgɔ fɛn o fɛn bɛ fɔ i ma n'i b'a dɔn i tɛ dimi a bɛɛ la i bɛ ko dɔ de kunna nafa dɔ de b'i la o de kama kuma bɛ f'i ma wa kuma tɛ fɔ maa o maa ma o tigi tɛ ko kunna nafa tɛ o tigi la ma o tuma ni kuma ɲɔgɔnna caman fɔra abubakar sidiki ma ala filɛ ka nin aya jigi ka abubakar sidiki de k'a sanuya fo ka taa bila suran laban a ko cɛ min ala ɲɛsiranya jɔn min n'a b'a ka nafolo di ala ma yatazakka ka yɛrɛ sanuya ni a ye وما لأحد عنده من نعمة تجزى وما لأحد عنده أتم شيء أبو غسرك يرلا من نعمة كبن نملا أو شيء كفابنا كأنه يلي دسرة دام أو شيء كفاك بارد ودك أبو غسرك أكلم كفاك أو كأنه أو شيء وما لأحد عنده من نعمة تجزى nema kelente aw kelen kelen si bolo abubakar sidiki yɔrɔ la k'o tigi b'a sara n'o ye k'o tɛ yabala tene a y'a ka baara bɛɛ kɛ ala jati de kama nin cɛ nin kun ye cɛ ba ye dɛ ala yɛrɛ ka maa sanuya kira yɛrɛ ka maa sanuya o ye maa ba ye dɛ ni maa ba yera ni maa dɔ ko k'a ɲɛ tana o ka maa ba ye walima a kulo tana o ye jɔn ye o ye maa nin de kabini diɲɛ kunu maa nin de bɛ dɔ fɔ maa ba maa nun de bi dɔ fɔ maa ba ma kira yɛrɛ ka ɲɛnamaya la kira ma kisi ka bɔ nin ma bi ta kɔni a b'a ka fɔ dɛ mun kɔni ka jugu fɔ ba ka kuma i tɛ se k'o bali dɛ a b'a ka fɔli min kɛ e dara a la wa n'i fana dara a la o de juguyara dɛ wa i ye mun de kɛ ala ka ciden kɛ sababa ninnu
ka don ni tɔɔrɔ ci parce que sababu fana dɛmɛli ye wajibi yan kan dɛ kɛrɛnkɛrɛnyala ni sababa ni n'ala kɛra bɔra ye manton bɛɛ abubakar de ka fisa nin bɛɛ ale de ka fisa nin bɛɛ abubakar kelgais ayina waqa nafa abubakar y'o de ala filɛ k'a sanuya n'i ko k'i tulo ta n'aw ye i tɛ se ka nin jɔsi ka bɔ kuranɛ na dɛ hadisa kɔnɔ an ti ɲɔgɔn faamu a la i b'a fɔ dɔ ma k'a ka kɛnɛ dɔ b'a fɔ k'o man kɛnɛ mɛ o bɛ kuranɛ kɔnɔ e b'a ye kuranɛ la ko nin ka kɛnɛ nin man kɛnɛ wa ni abubakar ta de o ne t'a dɔn i bɛna nin kɔrɔ fɔ cogo min na o suratu tawba la ala y'a fɔli min kɛ k'u fila bɛ kuluwo kɔnɔ saba kun tɛ idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna allaha ma'a ala ko waati min o fila bɛ kuluwo kɔnɔ ko ala kira bɛ ka fa ti ɲɔgɔn ye i kana dimi inna allaha ma'ana ala faralen b'an kan ala bi fara kafiri kan wa ala farala maa min kan o ye silamɛ ye dɛ o ye mumini de fana ye wa abubakar ye silamɛ de wallahi mumini anw ma lebu siya la k'a fɔ k'an bɛ ɲugun fɛn min na an ye fɛn o fɛn y'a la maa min don ma dafalen ha kabini silamɛya fajiri da maa min tubira ka muso n'a denw to yen ala kama ala kɛra nɔfɛ abubakar ye k'a ka nafolo bɛɛ di umar bin khatabi yɛrɛ sereyara ko maa si se ka nin da maa si se mɛ abubakar y'a ka nafolo bɛɛ di ala ma bi n'an tulo b'o la k'o ti don alijinɛ yɛrɛ kɔnɔ kabako tɛ manamanakan fɔla maa t'o bali a ka kuma la a b'o to yen e min b'a k'a lamɛn sa ne mana k'e ye e man kan tɛ k'a lamɛn kuma min b'i dusu bɔ ani i ti kuma min dalilu dɔn i jija i k'o to yen i fana kana na fereke ka fara o kan i kana na fereke o de daga di la dɛ ka d'a kan lamɛnni kojugu a don dɔ kuma dɔ bɛna don i tulo la o bɛ taa da i dusukun na i bɛ sɔn k'a kuma dɔw tiɲɛtigiya dɛ i fana k'i janto i yɛrɛ la ninnu ye maabaw de ye o hali jo batola ye abubakar ni umaru bonya ye t'a la abubakar tɔgɔ min bɛ jamana kɔnɔ dan b'a la umar bin khatabi tɔgɔma min bɛ a dan b'a la aw bɛ tɔgɔ caman mɛn yan umar tɔgɔmaw de koyi i umaru o amuru o amara o modi o ka taa fara mɔrɔ kan o yɔrɔ nin bɛɛ ye kuma ta cogo de a bɛɛ lasili ye umar bin khatabi de a bɛɛ n'a ma baara kɛ a tɔgɔmaw ti caya tan koyi i ma deli ka firawuna tɔgɔma fɛ yan o ko dɔ ye den sɔrɔ a y'a tɔgɔ da firawuna walima a ye den sɔrɔ a y'a tɔgɔ da abu jahali ne bolo i m'o mɛn dɛ bɛɛ umar bin khatab abubakar umar bin khatab abubakar ninnu ɲana de ala y'u ta de ko ye nka ni bi ni wajulu yɛrɛ sigira olu juguya kama kafiri banna diɲɛ na sa fo ka taa se abubakar ni umaru ma ka jagoya kɛlɛ la don sahabaw ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ kɛlɛ tɛ yen abubakar tɔgɔma bɛ ali fɛ yen umar tɔgɔma bɛ yen alasani abubakar tɔgɔ da a ye umar tɔgɔ da ni baasi b'olu ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ kɛ wa umaru ye ala kɛra mɔden gosi t'a dɔn zeyinabu ko k'o gosi ko fo k'o kɔnɔ jagoya jigi ka manamanakan galonfi kiriw ta k'a dada ɲɔgɔn sanfɛ k'o mɛnɛ a kuma ninnu dɔw bɛ fɔ an de fɛ yan parce que anw t'a dɔn ne bɛ deli k'o fɛ yen i t'a faamu n ko jugu si tɛ anw na yan ka tɛmɛ an ka kalanbaliya kan kalanbaliya nin de ye mɔnɛ don anw na jamana kɔnɔ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan e ɲɛ b'a diinɛ kura fɛn o fɛn nalen na a bɛɛ bisimila anw fɛ yan dɔwɛrɛ tɛ dɛ anw kalannen tɛ de o de kama an bɛ giriya bɛɛ nɔfɛ k'a bɛɛ fana ye tiɲɛ ye kira fatura ka sɔrɔ a diɲɛnen bɛ ninnu ma kira ka hadisa caman bɛ yen nin tɛ abubakar de bɛ a ko umar bin khatabi hali nani shetɛnɛ ɲɔgɔn bɛ kare kɔnɔ ko shetɛnɛ bɛ sira bila umar bin khatabi ala ka ciden masa ka dimi fosi to ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ali masa ka sɔrɔ dimi si bɛ ali ni abubakar cɛ walima a b'a ni umar cɛ o ma kɛ abada alasan ni husein u tun bɛ abubakar ni umar yɛrɛ wele ko ka asheikhan a y'u ka riwaya lajɛ ba ye alasan ni husein u tun tɛ abubakar wele yɛrɛ ko abubakar asheikhani n'u bɛ fɛ k'u fila ka kuma fɔ u b'a fɔ ka asheikhani arabukan na sheikhu kɔrɔ fila de b'a la an b'a fɔ minnu ma yan ko segu kɔrɔ fila de b'a la a sheikh o ye cɛkɔrɔba ye walima sheikh karamɔgɔ a bɛ fɔ karamɔgɔ ma ko a sheikh a bɛ fɔ maa sijɛ fana ma ko a sheikh a sheikhani alasani huseini kun bɛ abubakar ni umaru wele de la kɛlɛ fosi kun tɛ ninnu cɛ mɛ kana kɛlɛ jagoya wuli olu ni ɲɔgɔn cɛ nin san damadɔ a yɛrɛ bɛ k'i ɲɛna ko abubakar ni umaru ka kow tɛmɛra kunun de ni sabba yiri ka ko aw ko k'a bɛna o de kiri tigɛ sisan jɔn ye k'o kiri tigɛla ye jɔn ye bila nin kiri tigɛ la abubakar ni umaru ni fɛnw k'e bɛna kiri tigɛ o k'a la sa e yɛrɛ ka niveau bɛ yɔrɔ jumɛn k'i bɛ nin kiri tigɛ limaniya jumɛn b'i la k'e b'i da don abubakar ka kuma la walima umaru ka kuma la nka tubabu bɛ talen dɔ da a talen ɲɔgɔnna bɛ arabukan fana na ko les chiens aboient la caravane passe les chiens aboient la caravane passe la tadurru nibahul kilabi marra sahab wulu ka wonci ka te fosi tiɲɛ kabanɔgɔ ka tɛmɛli la ni kabanɔgɔ b'a tɛmɛ ni wulu ye wonci wulu ta ka k'a yɛrɛ la wa kabanɔgɔ b'a dɔn ko fɛn bɛ sen na
caravane ye jamakulu minnu bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ ka taama a bɛ fɔ de ma ko caravane o caravane tɛmɛtɔla sufɛ wulu bɛ wɔn ci mais o tɛ caravane bali a ka tɛmɛli la caravane passe les chiens aboient o caravane bi tɛmɛ wulu b'a ka wɔn ci o jama t'a dɔn ko bɛ sen n'a ye Abubakar ni Umaru bɛ yɔrɔ min na bi o dan bɛ arijinɛ na e bɛ wɔn ci la yan olu yɛrɛ t'a dɔn ko bɛ sen n'a ye nka an minnu bɛ yan o ka hakɛ de ye anw ka an fana k'a jira k'an ma bɛn an ma ye hali ni kalanin tɛ a ko i dusukun na k'an ma bɛn a ma ɲɛ dɛ parce que maa fɛn fɛn mana arajo ɛri kelen sara e fa ni nin ka diɲɛ bɛ wuli yan Mali tɛ wuli dɛ diɲɛ bɛ wuli ko dɔ taara ɛri kelen k'i ye fa ni a tɛ bɛn maa si ma i fa hali n'a sara kafiriya la ka maa ye k'i fa ni a tɛ bɛn e Abubakar ka fisa ni e fa ye o bɛ ka nɛni e tigi ɲɛ ko min ka bɛn n'o ye a ninnu ye mɔnɛw de ye dimiw do don e man kan tɛ k'o nɛni ba yɛrɛ to yen e man kan tɛ ka sɔn a wa jamana bɛ jamana na olu ma sɔn k'o bisimila dɛ ko sahaba ti nɛni anw fɛ yan an bɛ cogo min na a y'an to yen sahabaw kɔni an kɔni bolo maa baw don kira sara ka sɔrɔ diɲɛnw ma olu ti nɛni anw fɛnɛ olu sɔnna mais an ka jamana nin a b'an tɔɔrɔ de n'o tɛ ni ɲamantɔ man jan ɲɔgɔn na koyi fɛn bɛɛ bɛ fili a kan a bɛɛ bɛ kɔ a kɔnɔ a fɛn bɛɛ de bɛ na ne ma deli k'a f'i ye hali sangani nin na n ko dɔ wulila ka ye ala ye o fana b'an fɛ yan o maa dɔ bɛ yan ko a ye ala ye a fana ka cidenw ye muso de ye ko ala ka ciden tɛmɛlenw ye cɛw ye ale fana ka cidenw o kɛra musow de ye olu de bɛ ka wuli n'a tɔgɔ la kumaw ye fan bɛɛ fɛ a dɔnnen don a wolola yɔrɔ min na a dɔnnen don a bɛ kin min na a dɔnnen don mais an b'o musalaha k'o maamu k'o bila yen k'o to yen bɛɛ n'i ta sara fo n'o tɛmɛra waati min bolo tɛ se k'o kuru an bɛ sɔrɔ ka wuli ni tɔn kaman jara kaban maa bɛ se k'o gɛn k'o minɛ n ko maa bi tɔn minɛ nɛnɛ de fɛ nka n'a kaman jara i tɛ se k'a minɛ dɛ nin kojugu caman bi dan sira la yan'a ka yakubaya de mais anw b'a to yen n'a bonyara tuma min o y'a sɔrɔ a ye fan bɛɛ sɔrɔ sa ko bɛ ten a y'a janto a yɛrɛ la maa ka kunnajiya tɛ sahaba nini wallahi maa ka kunnajiya tɛ sahaba nini a ye sahabaw bonya aw dusukun na ala y'u bonya ala kira y'u bonya alayhi salam ala filɛ ka Abubakar ka bonya fɔta wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza maa si ka nɛɛma tɛ Abubakar yɔrɔ la k'e b'a sara o de la k'o tɛ a bala aha إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى أبني باربك مكما إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى كما نكدورشي كما فاتي على نيدا ينينكا على مينا قرطالين كايني بك على نيدا ينينكا ولسوف يرضى كلا تيمي أبو بكر بنا جين سرد نمو فيها ngo wulu ka wonci ganti fenge ka banawal kala time kale ala bina Abu Bakar la jiye wala sawfa yarda hala time ala bina fenda ma fa ba fo ko ala njena tinsa yemundiya ni yimbo ala fleka sanu ya wala kra refana ya sanu alayhi salam ali watila ala kra ko ma shika fininga na time itama kuru ko fininga na tema Abu Bakar wulila ma fasandi do amambo a wulila a ko ala kira funi ne fɛrɛ ɲini ntani na dɛ n'o tɛ ne ka fini nin kɔni n y'a siri cogo o cogo a bɛ jigin ka n tamakuru datugu ala kira o kɛ e t'a la i m'a ye e t'a la o kɔrɔ ala kira y'a Abubakar k'i jɛya mais an tɔw tɛ dɛ yɔrɔ e ta bɛ ka foyi nɔfɛ ko ala kira o ka Abubakar k'i t'a la jɔn ko k'e fana t'a la ala kira kɔni ko ka Abubakar k'i t'a la nka jɔn ye bɔ a la i fana k'i janto i yɛrɛ la dɛ n bɛ fɛ ka Abubakar k'i place bonya de yiri la a n'an ti kelen ye ala ko wala sawfa yarda kala ti mɛ Abubakar bina diɲɛ n'ale Allah ta'ala ka sara ye n b'a ɲini ala fɛ ala ka ɲɛ d'a kan wallahi an kɔni y'a kanu an b'a ɲini ala fɛ a ka sa n'a kanu ye an n'a ka jɔ arijinɛ kelen kɔnɔ an n'a ka baro kɛ a kun bɛ cogo min na an b'o ɲini masaba ala fɛ wa ma dhalika ala Allahi bi aziz suratul layl ale fana bi ban yɔrɔ la yan ka bɛn aya 21 ma n b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuya d'an ma ala ka hɛrɛw caya